ala ka ɲɛmɛ Seku la ala ka datigiw yafa ye ala ka kɛ diinɛ jɔlen o bɛ kɛ bleu woni b'o la o bɛ kɛ k'a lamini ala sɔnna denmisɛnnin bɛ nin bɛɛ yan ni yeli k'a wo filan bɔ man go hakili dɔrɔn a tɔgɔ ye di Arinɛ e bɛ yan e ta ye jumɛn ye e mɔnsɔn de ye wa ubiyɛn e ye sɛbɛn jaabi di yan jɔn